Assalamu alaikum ni saga in kono foli ni waleɲuman dɔ bɛ ta ka ɲɛsin aw kelen la bɛɛ lajɛlen ma an minnu b'a la ka 223 Chrono TV lagɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲuman foli ye aw bɛɛ lajɛlen tɛ bita an tɛ plateau kan i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na wa an tɛ dugu kɔnɔ an dugu kɔnɔ bila pewu kana kungo kɔnɔ kana kisɛ dɔ jira aw la dɔnni ko la kana kisɛ dɔ jira aw la yiri ko la bita min na gan kosɛbɛ an b'a ɲini aw fɛ a ye ni ja in sɛbɛkɔrɔ cari a ye ni ja in sɛbɛkɔrɔ cari aga jamukan kɛnɛ kan dɔnni so ani an ka karamɔgɔ minnu ɲɔgɔn bolo bi Mali kɔnɔ Sikaso n'a fantan naani bɛɛ lajɛlen la bɛɛ b'a dɔn ka d'a kan a ye faydaw di maaw ma ka tɛmɛ fayda minnu ye adamadenw mako ɲɛ n'o ye an ka jiri karamɔgɔ Adama Dawo ye an bɛna kuma bara tɛnku a la folikan b'a bolo nin waati in na a b'o da aw tulo kan an bɛ sɔrɔ ka don an ka jamukan kɔnɔ karamɔgɔ Adama Dawo assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Bi an tɛ plateau kɔnɔ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. An nana kungo kɔnɔ. I yɛrɛ ko kan ka na kungo kɔnɔ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. K'i bɛna kabako dɔ jira maliyɛnw na. A bɛ ten. Maaw tɛ fɛn minnu kalama dɔnni ko la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. O komi de la bi an sera yan nɔ. An bɛ to ngun kɔrɔ. Nka sani an ka don an ka jamukan kɔnɔ a ka di n ye folikan min b'i bolo nin waati in na ka ɲɛsin maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma. Kosɛbɛ kosɛbɛ. I k'o folikaw da maliyɛnw tulo. Alhamdulilayi an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo. Maa o maa tulo b'an kana nin waati in na an ka foli b'u ye k'an ka filɛlibagaw fo. Aw minnu fana y'aw sen ta ka na fɔ kungo kɔnɔ yan foli belebeleba an b'u ta k'a d'aw ma. K'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya Ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya an ka faso bɛ fitinɛ min na foyi tɛ Ala kɛ k'o mana gɛlɛya cogo cogo a bɛɛ ɲɛ bɛ Ala kɔnɔ Ala k'an ka jamanaw ɲɛsuma Ala k'an ka dugu ɲɛsuma Ala k'an ka kabilaw ɲɛsuma Ala ka se di an ka faamaw ma Ala ka se d'u ma Ala k'u bɛɛ kelen ma Ala k'u don da kelen fɛ Ala k'u bɔ da kelen fɛ karamɔgɔ Adama Dawo nin waati in na an bɛ tongun de gɛrɛfɛ kosɛbɛ tongun in na yiri ma kan n tɛ yiri in suguya dɔn an bɛ fɛ ka dɔn tongun ani jiri nin bɛ se ka fɛn jumɛn ɲɛ adamaden ka adamadenya ma. Alhamdulilayi n bɛ an filɛbagaw bɛɛ fo ne y'o de fɔ n ko n'i ko adamaden adamaden tɛ yen ni yiri tɛ yiri adamaden bɛ yen o yiri bɛ yen donc ne y'o de fɔ n ka kumaw kɔnɔ ko ni yiri dɔnna banajugu tɛ yen ni yiri dɔnna fandanya tɛ yen ni yiri dɔnna kamanagan tɛ yen. Ala sɔnna aw nana sɛnɛ adama ma ko n ka kuma yiri yɛrɛ la an ka balimaw ka se ka yiri ta k'u yɛrɛ ma ko dilan an sera o dɔ de ma nin ye tongun de ye a bɛ fɔ nin ma ko sunsun sunsun ye fila ye manden sunsun ani sunsunfin olu tɛ kelen ne ye sunsunfin ye ne balimakɛ disi dimi bana fila disi dimi ani da jalani olu tɛ kelen parce que maa si tɛ se ka bana furakɛ fo k'a sɔrɔ i bɛ bana dɔn ni disi dimi bɛ maa min na i b'a fɔ ye ko Adama Dawo ko ka jija ka sunsunfin ɲini min falenna tongun sanfɛ ni ɲɔgɔnna sanfɛ ne yɛrɛ bɛna tila ka dɔ bɔ ka taa ne balimakɛ sunsunfin mana falen tongun sanfɛ disi dimi bɛ maa minnu na u ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ ka somɔgɔw kɛ ka dɛsɛ ka karamɔgɔw kɛ ka dɛsɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ o dabali banna i b'a fɔ ko Adama Dawo ko dɛnɛndon sɔgɔma fɛ dɛnɛn u ka soli ka wuli ka bamanan muru ta ka na kuru ni cɛ don kuru 3 ni muso don kuru 4 i bɛ n'aw bɔ nin na ka taa don daga la ka tobi ni fura in mɔna i bɛ fura daga in ta ka sigi kolon de sanfɛ ka situlu ka k'i disi mɔ n'i ka sɔrɔ ka biri a la ka fini kɛ k'i yɛrɛ datugu ko Adama Dawo ko a ka wusu tile 7 n'a ye disi dimi kɔfɛ a bɛ na Adama Dawo ba yɛrɛ b'a furakɛ. Allahu akbar. Y'a faamu. An b'a ɲini aw fɛ a ye ja in sɛbɛkɔrɔ cari kosɛbɛ ka d'a kan bi ta ye terre à terre de ye bi ta ye face à face de ye bi ta ye kɛnɛ filɛ so filɛ wa bolibaga de ye Adama Dawo ye. Karamɔgɔ ka di anw ye i ka nɛgɛjuru sira i k'a di an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen. Alhamdulilayi Adama Dawo ka numéro 82 09 99 16 i k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye fana ni maa min ye n wele k'an dɛsɛ komi appel ka ca ni maa min y'an wele k'an dɛsɛ a ka vocal ci n ma WhatsApp kan ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la joona n'an bɔra yen halisa an bɛ nin yiri in de kan dajalani ye jumɛn ye ale bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ i bɛ mɔgɔ dɔw ye a tɛ janya sanga ni waati bɛɛ mɔgɔ denw a denw na dan ye qualité fila ye dɔ bɛ bɔ kɔ la o ye kuru ye dɔ bɛ o bɛ k'a kɔnɔ o ye ka jugu fana ani min bɔra ye ne balimakɛ ko Adama Dawo ko ni dajalani bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la a ka jija ka nin yiri ɲini min falenna tongun na mais a ka jija ka a bulu dɔ sɔrɔ min fana jara
i n'a fɔ ni min filɛ nin tɛ bulu jala nin ye jara a bɛ dɔ kari ka fara nin kuru la a b'a kɛ kuru 7 n'a y'a kɛ kuru 7 ni muso don lɔgɔ 4 de bɛ kɛ k'a tobi lɔgɔ kuru 4 a kana tɛmɛ o kan dɛ lɔgɔ kuru 4 ni cɛ don lɔgɔ kuru 3 a b'o kɛ k'a tobi ko a ka to k'a ko n'a mɔnna a ka kuru 1 ta k'a kɛ k'a disi digi a b'u fili n'a mɔn ni sini fana a b'u kuru ta kuru 7 don a bɛ bɛn tile 7 de ma tile 7 sigiyɔrɔma 2 tile 14 a b'u wele kɛ a b'a ba pewu y'a faamu a b'o furakɛ. Merci beaucoup karamɔgɔ Adama Dawo an bɛna taa jiri wɛrɛ gɛrɛfɛ merci beaucoup ja a sɛbɛkɔrɔ Cari merci.